بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجماد نعم كرمكم محمد نعم مادو سامبا دومبيا نعم كليدو مادو نعم أبلا أندن دنجي نعم أبلا أندن بركة نيكون نعم بافو نيكلي أمبا بافو بسم الله تبارك الله إني واتي أوكيرا إني جمانا أوكيرا بسم الله نك عبد الله نعم سلكاولي عبد الله نعم كوريتورتي دورتي نفاتوما أمي بركة دالي تبارك الله الحمد لله بافو بسم الله تبارك الله ko jinya kadi jinya mandi aha doko ne mango mo famu aha jinya kadi jinya mandi ko jinya kadi jinya mandi abla weche weche etudi naka no wema nam awati wiro min kan no wema jinya fami mana no wema nam ebe jinya do aha nga jinya na jinya man no wema nam abla iseka jinya do iseka jinya fole Allah akbar dafa na ko ne ma ko jinya gilera tugo do bija weche abla anni jinya ke tika faranin kono do baka sangisiri la akbar ate goya bela wa bla ati jago wala ate goya bela wate jabela ayo komo ko ita do bi jafoni goyara domina o fene chen ko ni ko bambali jati don ni mo famu abla mota do kibija foni goya la akbar mo mi mana wulu jala ete goya don nam nga ne agelari bolo domina ina don ko chen la ko ja kono kumenja la akbar nga ye tlana mi fo nam ko mo te ye flana ndo fo ko mo jabambali te don ko jabali ko bambali o jati don ko bambali jati don o to fo abla ni ame demsena mo be demsena tamna demsena mana ba mana do mo korba la ibado ko demsena ko ngadi Allah akbar kala ka mo korba la ko chama ba ko Allah akbar chama mo korba la blay o gundo nam to demsena na tusla ka mo korba gundo anagele ana kololo do anga ibi ni bora demsena la ki to mo korba la ba do kyan la ko da demsena ko ngadi ayo mba ku jenu munye chukoroba do konema ko nyina woye kien mfula woye kien me demo do ele nyini bifle ko ala baye tuguye o tien de abla mo be la so min chien kilindu Allah akbar ko jugo mo kram woy Allah akbar ne ko jugo isro e kan ngi dija fenan kan isro tukun namu ngo sira be blong no chien fla abla non folo alsa folo ma ila kia Allah akbar ko jugo be mo lakia ayo awo bismillah karamo ne ka abdullahi namu amma ngo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim biyantane shitana gena maskalot limwani kononton samba fla ani mwani kili nam abla yan shira herela ala kant le herela aywa gafo bambulo amma dam l'indicateur de renouveler musabe société civile là côté tchenga mamunu sigilento na ba tugola yelema be ke ango jamana kono fanga chama mununa ani kalata nuna uye saranga nalike abse ka nyato mina uyu kan tege daira nam beke toko aywa mi mali ani america ni nyon chei uye anga finitigi muni lakanatigi la moyi uye olu terrorisme kele a kele ko nyuma yere amerika nga bolo fara min ye sirimbe o ma de uye anga maamugwa ani nani uye olu bolo do barala dak draman alu konika dakunya kilena ako ko mo anga hina nyuna sanga ndade tumandola me dade ni kakan wallahi abla ko nuko ko an kun ba do ka me jamana kono jamana ni jamana to de balanga jamana te mali te jamana tukuni kana fosa aya to ala ko mali jamana ye jamana ni to wado akata makagre mali kata makagre lagmar mi anga be re be ko anga be akoka be sharia bulu ko nga kata ate sharia bulu lagmar kadaka sharia tukuri ko masikana olu fiyan fo ne barakera na nyana kana fo bara mana che ka kana fo okul mani o la sa jamana dew abe comme jamana dew fene sona o bela jerema ntani fe fama mana min fo ko jamana dew bo o mu to la kusigi bla tin mai ayo malion ko kulira kaira ka fo do akun temini amado tamani ngesegu katara yire segu kuma na sigude o mani ni ma ko fole mi ni ka sona ka fo kalebe malion ka be bla tra de kan fo malion ka malion natli Allah akbar mo min jingalen be se ka mo kambla dingana ka ambla dingana se ka natli min gelera tukuni ako abe ka nyini ka fo ko ko mo kana afoko ibe ko kela nyini arme kono Allah akbar ko ka akana miri
a fɔ ko tiɲɛni bɛɛ lajɛlen bɔra armée de kɔnɔ ko bilenman nɛrɛmuguma finman ni Ablaye ko a kɔni tiɲɛ la kosɛbɛ k'a ɲinana maa 21 minnu ye bere rouge maaw ye mais maa ni nɛrɛmuguma a y'a mɛn olu da u ka waati minnu yirala mɔgɔw la ka tila ka taa olu ma ɲɔko fa a kɛra ka u sudana yɔrɔ min na jago ale yɛrɛ ka villa kɔnɔ a comme bɛn kɔsɔ u y'a bila a b'a fɔ a jɔ b'an na o de don n k'a jɔ b'an na ko a yɛrɛ terikɛ Dakabili Youssou Traoré Youssou bɛ min ko o masaw n'o ko olu sigilen bi ka nin kuma in lamɛn a kɛɲɛ foyi t'o kɔnɔ se t'u ye dabali a y'an jɛ sa a ko n'an ko an bɛ fɔ da kelen na ko i t'i da de sa wa i t'i da de tuma dɔ la maa kun bɛ kuma ko a fɔ an ka sɛrɛtigiw k'a fɔ de ko fɛn tɛ e nɔ la ko taa o y'an ta ye nka sini ko sini tɛ mɔgɔ si bolo sini wala duma bolo ko sini tɛ mɔgɔ Dramane Alu Kone non a ye kuma dɛ Dramane Alu Kone ka non a ye hakilima kuma fɔ Dara i ni ce Dara ni ce Choguel Kokala Mayiga Malika Beya ko la a ko mɔgɔw kana miiri ko a kana fɔ denmisɛnninw ye k'a daminɛ 1968 la ka na 91 la ko mɔgɔ si kana miiri k'o tun ye jahanama ye sa Mali kɔnɔ sa ko k'a fɔ ko k'a daminɛ 1991 la ka na se bi ma a ye ko an bɛɛ kan tun bɛ arijinɛ kɔnɔ ko ka kow da ɲɔgɔn ma nka a kɛ ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ si kana si la nɔgɔ Master Kasum Tapo k'a ye parti kura sigi dɛ a ye parti kura sigi an bɛ yan indicateur y'a fɔ info matin kumana parti kura min ne Kasum Tapo y'a sigi ko nin parti yɛrɛ ko sabe ni a bɛ fɛ ka mun de kɛ ne ni ko Morena ko Morema awɔ Allahu Akbar an ba bɛ section min bɛ Adama Togola Koro an pe ye a filɛ ni u y'u ka danaya d'a kan k'a ta k'a kɛ secrétaire général yɛrɛ ye ayiwa ale informateur kelen ka kuma la dantigɛli kɛra ko Mali tourisme a binnen don cikatɔ la tourisme moti Tɔnbukutu jɛnnɛ san o san an bɛ min bɛ tiɲɛ an ka sɔrɔ la n'a sɔrɔ ko kun b'a tɔgɔ la o kun tɛ tiɲɛ dɛ miliyari 70 o de bɛ taa ten fu Alaki sisan an yɛrɛ kɛra tourisme ye an yɛrɛ kɛra tourisme n'an bɔra bɔ ka taa an ka dugu la u b'an kɛ tourisme ye Allahu Akbar Ablaye Mandiakoui ko tourisme ye tiɲɛni kɛ yen tugun dɛ sibiri tɛmɛnen sɔgɔmada joona poyi maa minnu ni olu ye muguni kisɛtigiw ye u nana moto taxi la tricycle katakatani olu de filɛ nin ye gendarme sigiyɔrɔ min bɛ Mandiakoui ka muguni kisɛ gwɛlɛwɛlɛ olu la katakatani na a kɛra ɲɛdɔnna ye a kɛra tun min ya ko jate fɔlɔ minnu dira ko ɲanamu kelen de tora la fɔlɔ o de kuma bɛ se ka fɔ u taara ni mobili kelen ye a yɔrɔ masina ye gendarmerie yɛrɛ ko y'a bɛɛ lajɛlen da kolonci ka filenkolon ci ka taa ni katakatani kɔnɔ Ablaye nin kuma fɔra tourisme ko ye commerçant fila olu tɛgɛ talen don wa ko olu yɛrɛ olu kan ko bɛ kan ka k'olu la siga kɛr'u ma ka fɔ tourisme n'i y'a ye u bɛ ɲagaɲaga fɛn fɛn na nafolo min bɛ don u bɛ baara min kɛ a nafolo bɛ bɔ jagokɛla fila kun o jagokɛla fila yɛrɛ lakodɔnna ka ban Sine Ould Sidi Ahmed ani Babakar Ɲangado u tɛgɛ taara wa u ka ko ka da kan ko tourisme u bɛ cɛnni fɛn fɛn la nafolo min kan ka du ka musakaw la u ka se k'u ka baara ɲɛ sɔrɔ ninnu de b'a bɛɛ lajɛlen bɔ walasa ko u yɛrɛ wari la tɛmɛna olu de ma CFA wari miliyari 3 u k'a lase miliyari 3 Ablaye nin kɔni nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di sa nin y'an dan ye dɛ nin tɛ ɲɛnabɔ nin kan kan Ablaye ni Nuhu Sarr M5 kan a ko kɛlɛ banna ko nka ko alisa ko M5 ko kɔni o kɔni ma ban ala ka kɛlɛ de banna kɛlɛ daminɛ bolo kɛlɛ ma daminɛ Nouvelle Horizon kumana bismillah a kumana dɛ a kumana kada ka y'a yira k'a fɔ min ye muguni kisɛci min kɛra janvier kalo tile 3 tɛmɛnen na Bunti ani Talatayi min kɛra mars kalo tile 25 Barkan ko Barkan tɔgɔ bɛ mɔgɔw da a ko la dɛ Faransi ka kɛlɛbolo fara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale sera ka terrorisme cɛ joli hakɛ t'a la tigɛ tulo min ka da u kɔ Talatayi sema ale kɔni ko ko ninnu ta kɛra dantɛmɛ ko yɛrɛ ye a kɛra yɛrɛsagokɛ yɛrɛ ye a k'u ye muguni kisɛ ci minnu na u hakili la k'a cira olu de la Ablaye min ye convention sociale ye min bolodalen don mars kalo tile 29 a n'a tile 30 a syndicat min ye lɔkɔlikaramɔgɔw ka syndicat ye k'a ma sɔn o kɛ sira sɔrɔ dɛ a y'a lagosi min ye
maa minnu tora kɛlɛla kɔsan na tuma min na bɛɛ y'a bɛ na Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ tiɲɛni bolo ma tuma min na min kɛra juillet kalo tile 10 ka taa tile 12 la kokulu min bɛ ma fatulenw tɔgɔ la olu ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ko u ma foyi ye faamaw yɔrɔ min o bɛ se ka kɛ ka maaw ɲɛji lacɛ minnu denw tora la ka kuma f'u ɲɛna walima ka fɛn k'u ye min bɛ u ɲɛji lacɛ u ka kuma lasela n'o ye Sidibe ye ale de ka kuma kɛra nin ye Nouvelle Horizon l'indépendant indépendant kumana a ko di indépendant kumana Mokhtar Wane assemblée consulaire min bɛ CCN tɔgɔ la olu ka doni sen fɛ Mokhtar Wane a fɔ an ka bolofara maa minnu ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye ko u hakili sigi dɛmɛ min n'u kan ka bɔ an ka faamaw yɔrɔ k'u tɛna fɔ u jigi kɔ a y'o kuma fɔ Ablaye san 30 Mali donna bɛɛ la o la sa tiɲɛ la ko ni yurugu yɛrɛ sen bɔ Mali ka dɛsɛ ka yɛlɛn ani bɛɛ min nana bɛɛ a ye kɔtɔrɔmu bɔli minnu kɛ tiɲɛni minnu donna kɔnɔ o kuma de fɔra cɛ saba fɛ minnu n'olu kɛra seere ye bɛɛ in ko la u n'an bɛɛ ye seere ye nka minnu de bɛ kotiga la bi Cɛbilen Darame b'o la Parena Musafa Diko Adima Choguel Kokala Maïga MPR u kumana yɔrɔ ne ni cɛ saba nin bɛɛ lajɛlen na hakilinan don ko in na u kuma jijara dɛ Boubacar Aliou Diallo 26 mars ko in na a ko Mali bi a sera ten sa faamaw kɛ Mali sɛnsɛn k'a bila baara la baara min ni jogo ɲuman bɛɛ la fɛn fɛn mana na kotiga la a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn ɲumantigiw ye ŋaniya ɲuman ka ɲɛsin Mali ma n'o tɛ an bɛ bolo min kan bɛ Ablaye kuntilenna foyi tɛ Mali la bi kuma banna an tɛ ɲuman ye dara ye mun fɔ a mana ayiwa k'an bɛ jamana kɔnɔ mɛ jamana tɛ Ablaye ni ye maa dɔw ye minnu ni yɔrɔ a kuma fɔra dɔgɔkun tɛmɛnen fo lasigiden joli so joli bɛ yen u y'a fɔ u ka maaw ye u ka munumunu salo u k'a dabila sifin so u k'a dabila terasi kana ninnu maa bɛ se ka t'e yɛrɛ lafiya yɔrɔ minnu na ka fiɲɛ duman sama Ablaye k'u kɛ yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'u tana ye u ye min mɛn Ablaye o bɛ mɔgɔ tulo la sɔmi a ko u ka logisticien a ta ye Aga Abdallah Jissim tɔgɔ la ani pakistanais dɔ olu tɛgɛ taara SE cɛbaw fɛ n'o ye sécurité d'état cɛbaw ye wa ko u tun bɛ ka min kɛ a ka tiɲɛni kɛ Bamakɔ min bɛ min ka lakali ni cɛ 2 ninnu tɛgɛ taara u dɔ bɛ Yad Agali tɔgɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ la fɛn kun fɔra ko tiɲɛ don dɛ o de y'a to lasigiden so minnu bɛ nanzara tɔgɔ la an fɛ yan a caman kun y'a fɔ a ka maaw ye wa ko dɔ bɛ sen na u k'u hakili to u yɛrɛ la a ko a fiɲɛjugu n'a bɛ kɛ a ka taa k'olu to Ablaye minnu kisɛ ci minnu kɛra kɔsɔn na lagosi bonyana kɔsɔn a ma ko tigɛ a kɛra an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ dɔ i bɛ dɔ ta mɛn o mana bɔ i bɛ yɔrɔ ta mɛn min kɛra san min kɛra Sikaso Mopti Tesit ne saya bɔra la ani mugu ni kisɛ ci kɛra la ɛnɛbana ye da soin ka i kɔfila dɔw la le challenger kuma ni a ko di ayiwa Ablaye ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ an ka nɛgɛsira baarakɛlaw ye ko fiɲɛ bɔdanin dɔ yelen dɔ o yelenkura ɲɛkɔrɔ ko terrain na kulekan bɔ ni si ma ɲɛna ko don juillet kalo natɔ in na o ye terrain ko terrain na kulekan bɔ juillet kalo tile na an ka terrain sabanan na a bɛ komi a kɛlen ko kelen ka sira sɔrɔ ale ko kɛ Ablaye nin waati na Madame Si Kayatu So ale kumana ko olu nana 1991 la dɔwɛrɛ tun tɛ olu bolo koyi taa ka segin foyi t'a la ka sa walima ka balo ko a kɛlɛ tun ye wajibi ye olu de ma olu sa a ko ale ye min kɛra 1991 ale ye ja dɔw ye ale kirinkirinna ko ja ninnu ale bɛ komi ni a ye jaw ye a bɛ komi ko kurakurayara a yɛrɛ bolo. Le Malien a beaucoup non ma kunti folo le bagro 26 mars be kala bindo be loi de finance sera min be bi na be ya anga famaw yamaria o ke barake
an ka bɔta an ka sɔrɔta jɛnkɛra n'a ye CNT man fɛ ministre min ye sini bɛ sɔrɔko ma Alusini Sanu ale de ye su bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in lafasali la loi de finance 2021 juma tɛmɛnen a kɛra su kɔrɔbalen yɛrɛ an ka min ye a sɔrɔ ani a musaka bɔ ye min ye sɔrɔ ye o bɛ t'i jɔ miliyari 2 ani miliyari 888 ani miliyɔn 88 na min ye musaka bɔ ye sa o bɛ t'i jɔ sefawari miliyari 2 ani 888 ani 8 na min b'a jɛ o dantigɛra nka CNT kɔni ye nin ko bɛɛ lajɛlen lajɛ a bolo a ko an jɛna n'a ye baara kɛ tubaarikala 26 mars kɛlɛ kun cɛra don min na an b'a fɔ Tɔnbɔkutu o ye nɛgɛ dugu ye ni Tɔnbɔkutu ka muso dɔ ye Ablaye mais a bɛna min kɛ n balimamuso don i balimamuso don a bɛna min kɛ an bɛ fama ka a ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ an bɛ fama ka ɲɔgɔn ye Mali la muso in de je sɛgɛsɛgɛli ma a garisɛgɛlen don den 7 Ablaye ja i bɛ ko ninnu ɲɛdɔn terikɛ e ko n bɛ k'i fili bi na ne n balimamuso don ala a ba ye n tɛnɛmuso Babi Alima Sise Fatou Si Allah a balimakɛ filɛ ni Ortem la Allah san 25 Salimsi a garisɛgɛlen don wa a yɛrɛ kan ka garisɛgɛ n'a ye yɛrɛma sɔrɔ kɛ a bɛ den 7 a bɛn'o de di kolonya kelen a bɛn'o de di fama an ka famaw y'a faamuya u yɛrɛ jɛna n'a ye k'a bila ka taa Marɔko ko faso de bi i jɔ n'a ka musaka bɛɛ ye a na kɔlɔsi ka tanga wa a na taa ka kɔnɔmaya tɔ bɛɛ lajɛlen laban jamana kɔnɔ jamana min ni se bɛ olu ye i n'a fɔ Marɔko jamana Ablaye nin de ye kuma mun man di ye a ɲɛfɔ sa kɛ n b'a fɔ ɲɛna tilala Ablaye teliya yɛrɛ la min ye sase plastique olu donnen an fɛ yan an ka famaw tun ye sariya dɔ ta k'a yira k'a fɔ ko manamafɛn ninnu minnu ni u donna dugu jukɔrɔ n'a tɛ yɛlɛma ko k'a bila dilanni dabila an fɛ yan a sariya yɛrɛ taara ko a sariya yɛrɛ bɛna waleya don jumɛn a tɛ se ka waleya a tɛ se Allahu akbar Ablaye nin waati na min an ka archive ye sa an ka nafamafɛnw ko ka bini waati jan man fɛn fɛn ni i ka sɛbɛnkɔrɔw bɛ an ka administration kɔnɔ k'a daminɛ san 5 ka taa san 10 na ne man fɛn fɛn mago jɔra i ta la bi ka i kɛtɔ ka i t'a ye tuguni i bɛ sɔn k'a ye furufurunaw de bolo société de gardiennage Ablaye ko bi barantanya yɛrɛ kɛlen bɛ sababu yɛrɛ an ka denmisɛnninw ye kalan kɛ Ablaye a kɛɲɛtuw kɔnɔ belebele minnu bɛ cakɛda ninnu sigi ko a gardien kelen tɔgɔ la miliyɔn 25 de bɛ sara a kelen kelen tɔgɔ la ko nka u bɛ denmisɛnninw bɛ 7,000 ani 500 de di olu ma yɔrɔ a kɛra tiɲɛni ye dɛ a ka jugu ni tiɲɛni ne minɛ k'a bila da ko ka fisa ni dala kolo ye nka denmisɛnninw u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ suru la ala ni u ka bolokolonya ani u ka kɛrɛfɛdenya u ba barantanya yɛrɛ ma 26 mars ni ne ko a man di ye jumɛn ye an ka jamana na san 60 indépendance kɔni kɛlɛ hali bi an bɛ taa kɛrɛfɛ jamana na ka taa baara kɛ o baara ɲɔgɔn tɛ se k'an bolo o baara minɛnw t'an bolo a baara kɛ yɔrɔ t'an bolo o ye hɛrɛ ye o tɛ hɛrɛ ye dɛ o tɛ hɛrɛ ne seulement an bɛ taa kɛ o ye maloya ye an man ka nafolo bɔ ka taa ni jamana ni enrichi parce que muso ni ka musaka n'a ka fɛn bɛɛ bɛna tɛmɛ 5 millions ni 10 millions kan an tɛ se k'o kɛ yan an fɛ Ablaye deburumla fɛnɛ olu fɛnɛ man nɔgɔn dɛ mais n'an tun y'o minɛw bila yan ka fɛrɛ kɛ ka kalan bɛ mɔgɔw la mais a baara kɛ minɛ ta a kɛ yɔrɔ tɛ yan o de man ɲi u kan k'o de fɛrɛ kɛ pour que n'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ sɔrɔ la dun an b'a kɛ cogo di an b'a bilali kɛ tuguni ka taa kɔfɛ tant que an b'a bila an b'an ka wari de bɔ yan ka taa wari tiɲɛ don Ablaye tiɲɛ don an k'a kɛ yan an ka docteur k'a kɛ yan ka nɔgɔya bɛɛ bolo a ma ka fisa o de ka fisa o ye muso bɔ Tɔnbɔkutukaw dɛsɛra ka n'a na Bamako ko Bamako de bɛ se Bamako de dɛsɛra taara kɔfɛ o tɛ maloya ma Allahu akbar o tɛ maloya ayiwa n'a tun ma wara muso bi sa se t'a a cɛ bolo a bɛ kɛ cogo di n'a sɔrɔ nin kɛra dugu fitinin na mun tɛ Tɔnbɔkutu o moins Tɔnbɔkutu a kɛra a bɛnna ministre ka visite ma ministre y'a ye ko ka na n'a ye Bamako ministre yɛrɛ hakili la bɛ se kɛ u nana ye yan ko an tɛ se ko ka taa n'a ye fo Maroc o tɛ maloya ma mais mun na u tɛ miiri sɔrɔ an ka ɲɛmaa tɛ miiri sɔrɔ pour que an ka to so ka dilan ka ɲa ka wari k'a la yan n'an ka taa yan fɛ fɔlɔ yan n'an ka taa an ka wari di n'u ma k'u kɛ riche ye an bɛ se ka kɛ anw fɛ Ablaye tiɲɛ na mais an k'an ka ciliya sa an b'a fɔ n k'an ka maloya dɛ an ka ciliya voilà i bɔɲɔgɔnko bɛ ka fɛn min kɛ kana a ni juguya lajɛ nka i kɛ ciliya la i fana ka se ka taa ɲɔgɔn fɛ san 60 an ka président bɛ bɔ yan ka taa fana to k'u furakɛ mun na parce que ma fɛn kɛ yan
ni o docteur Sobe Amina o be mun na se ka kɛ o tɛ nɔgɔya bɛ yan bɛɛ de se ka taa Tunisia million bi bɛ bolo ayi million tɛ bɛɛ bolo donc fo jamana ɲɛmɔgɔw lajɛ sa bon sisan kɔni kuma kelen b'o fo fana cɛ kelen an ka belebeleba dɔ dara Babani Baba Sora bon fo an ko fo fana parce que Baba Sora ngo waati min na a b'a ka babaya la waati min na a b'a ka milliardaire ya la ka waritigi ya la waati min na a b'a ka sanga la n'a ka waati la jeli si tɛ mun ma Baba Sora da tiɲɛ don hali selfie kɛ y'a da selfie y'a da bɛɛ ɲɛ voilà selfie y'a da bɛɛ ɲɛ kabini mɔgɔw t'a dɔn voilà selfie y'a da bɛɛ ɲɛ a ye so di dɔ ma ka sanu di dɔ ma ka dɔ taara Maka ka ɲuman kɛ ka fonisiriya kɛ hali Egili Mali ne hakili b'a la u taara fɔ cogo di Gambi a ye wari d'u ma mais Babani hadamaden dɔ dɛ mais o bɛɛ la wari banna ka kɛ fantan ye mais a tora a kɛ cogo la bon bi ala ka kalifa minɛ la an k'a fɔ parce que janjo don an ka janjo ka kun tiɲɛ don a ɲɔgɔn ka dɔgɔ Baba ɲɔgɔn a ɲɔgɔn tɛ na da yan voilà Baba ɲɔgɔn tɛ da tugun Baba Sora ala ka hinɛ la ka da Baba la parce que mercredi i bɛna dɔ fɔ a kan ko waati sera n'Ala sɔnna a ma dunbiya Abadjite